An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔwɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lase tuma bi ye juma ye lahɔrɔma donba bi ye juma ye bato kɛdɔ ye juma ye bato fɛn fɛn min kan fɛ a bɛɛ lajɛlen minɛ b'a ye masaramani Ala k'an ka bato kɛlen bɛɛ lajɛlen minɛ. Bi juma o bɛnnen bɛ nazara san kalo 5 na mɛ kalo don bi y'o tile 20 ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min n'i y'a sɔrɔ o ye selifitini kalo ye an b'a lɔn k'a fɔ bi y'o tile 20 ye san kalo tanna don hijira san 1443 san dugawu de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔn k'a fɔ kunnafoni y'a yɛrɛ k'a fɔ kurumari kɛrɛnkɛrɛnnenya Farabugu marabolo kɔnɔ na ko an ka jamana lakanabaaw ye munumunu zalo dɔw kɛ nin waati laban ninnu kɔnɔ na kuna sini kana kunungo fɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se bi min ye sigiba dɔ ye min daminɛna Mopti marabolo kɔnɔ na o tɛ dɛrɛ ye de an ka sɔrɔsilakaw olu ni sigidalamaw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka kunnafoni d'u ma cogo min na kunnafoni jugu minnu bɛ di ka se ka fu siri o kunnafoni jugu dan na sɔrɔsiw yɛrɛ ka kunnafoni di b'a ye sigidalamaw ma o y'a kunba ye o baaraw bɛ senna tile 3 baara o ko bɛ cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ na min ka dɔn k'a fɔ wulikɛjɔw ye olu bɛ senna basigi ni lafiya bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔ na cogo jumɛn de la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la yirimajɔkaw fɛ yen olu ye ka dɔn k'a fɔ misiriba dɔ n'i y'a sɔrɔ o dayɛlɛla yirimajɔkaw fɛ yen dɔgɔfɔrɔnya tɛmɛnen na misiri minɛn caman b'a kɔnɔ na min ye sumara yɔrɔ yɛrɛ u b'a kɔnɔ na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka ka dɔn k'a fɔ wajulikɛlaba min bɛ n'i y'a sɔrɔ o ye Madu Dunbiya ko ale fari ma lafiya jamana maa ɲɛmaaw kɛrɛnkɛrɛnnen na i ka dɔn k'a fɔ ani wajulikɛlaw maaw bɛ ka taa bɔ a ye waati ni waati kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni kumaba bɛ k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara na lasɔmɔ balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka lɔn k'a fɔ min ka dɔn k'a fɔ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na sango bi n'i ye ɲɔnɔ marabolo fɔ gɛlɛya la maaw hakili bɛ jigin yɔrɔ min na kosɛbɛ kosɛbɛ o ye Farabugu de ye a yirala k'a fɔ gɛlɛya kɔni a bɛ Farabugu nka an bɛ don min na ko bi tiɲɛ na an ka lakanabaaw kumaɲɔgɔn minnu bɛ sen na n'i y'a sɔrɔ wulikɛjɔ minnu kuma bɛ sen na k'i ka dɔn maa bɛ se k'a fɔ bi k'u b'a la k'o baaraw ka timinandiya ta waati ni waati ka ɲɛsin o ma a yirala k'a fɔ dɔgɔfɔrɔnjɛ in kɔnɔ na kuna sini kana kunungo fɛ Farabugu kɛrɛdaw fɛ kunnafoni na i ka dɔn k'a fɔ kan ka lakanabaaw ye munumunu zalo dɔw kɛ o yɔrɔw la maa caman kɛ fɔ la k'i ka dɔn u b'a la ka taa dɔɔni dɔɔni ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen tigɛ min i ka dɔn k'a fɔ ɲɛ somi yɛrɛ maa bɛ se k'a fɔ k'o tɔ ye panko kelen ani ɲɛwawa ye nka layidu minnu bɛ yen ani kumaɲɔgɔn minnu bɛ yen o de ye ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ni Ala sɔnna ma sɔmi bɛ se waati min na o k'a sɔrɔ maaw mago bɛ sira min na n'i y'a sɔrɔ Farabugu ni dɔgɔ firicɛ gɛlɛya minnu b'o yɔrɔ la ka se ka fu sira dan na u y'a yira k'a fɔ baara min n'a kuma bɛ senna ni Ala sɔnna ma u bɛ wulikɛjɔw la ka se k'o ko sigi sen kan an bɛ dugawu kɛ a fɔra cogo min na k'u kɛ nin don o wulikɛjɔ sen fɛ k'i ka dɔn u kɔni kun bɔra yɔrɔ dɔw ka jari wala tigɛlama dɔw fana an b'a lɔn k'a fɔ ka se ka dankari o dɔw la wa hali bi u b'a la ka yɔrɔw sisan an bɛ dugawu kɛ Ala k'a kɛ ten n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ ɲɔnɔmara kelen kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnenya i ka dɔn k'a fɔ min i ka dɔn k'a fɔ n dila favɛrɛw ye a yirala k'a fɔ kunungo k'i ka dɔn ko mugujugu dɔw kɔni olu filila an ka jamana lakanabaaw fɛ olu bɛ wulikɛjɔw la kɛrɛnkɛrɛnnen i ka dɔn k'a fɔ kungokolo dɔw kɔnɔ na o yɔrɔw la k'u sɔrɔ ka jari wala tigɛlamaw k'a kelen bɛ bi n'an ka lakanabaaw kun bɔra yɔrɔ min na walima a fɔra k'u kun bɔra yan u bɛ wulikɛjɔ kɛ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la ka se ka n'u fori boli bolo kan ni lakanabaaw taara u bɛ tila ka segin de k'a sɔrɔ olu tɛ jɔ yɔrɔ si kelen na ka lakanabaaw k'u kunbɛn walima k'a dɔn lakanabaaw bɛ nin yɔrɔ in na ka taa yen k'u ti k'u fɛ kuma kɔrɔmara tɛ dɔ wɛrɛ bi ko wulikɛjɔw bɛ kungo ninnu kɔnɔ na sango bi bi na jamana in kɔnɔ na basigi min kuma bɛ sen na u bɛ se ka sabati cogo min na an bɛ dugawu kɛ a bɛ ka fɔ cogo min na Ala ka kɛ ten n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ min ye Masina marabolo ye olu ka kɔmandan kɔrɔba min n'i y'a sɔrɔ n'ale kɔni kɛra kɔmandan ye sisan n'o ye Alibarika Kuntan ye ale bɛ wulikɛjɔw la a kɛlen kɔfɛ kɔmandan ye ka wulikɛjɔw kɛ Masina marabolo kɔnɔ ka maradenw wele u ka se ka hakilila di ɲɔgɔn ma fɛɛrɛ jumɛn de kan ka tigɛ basigi ni lafiya segili la Masina n'a mara kɔnɔ na o baara minnu bɛ sen na dɔgɔfɔrɔnya tɛmɛnen na n'i ka dɔn k'a fɔ Masina a ye wele bila maa ɲɛmaa minnu bɛ yen ani olu ka se ka ɲɔgɔn ye wa i ka dɔn nin waati laban in na wulikɛjɔ kɛlen b'a fɛ tuguni kari dɔw k'a kun da kolongo kan an b'a lɔn k'a fɔ dɔ wɛrɛ tɛ dɛ ani maa ɲɛmaaw ka se ka ɲɔgɔn ye u ka kuma falefale dɔw kɛ basigi ni lafiya kama faso ɲɛta u bɛ se ka sabati cogo min na o ye wulikɛjɔ ninnu kunba de an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn jamana in basigi na lafiya ye o bɛna sira min fɛ Ala ka Mali bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen Mopti marabolo kɔnɔ na an ka sɔrɔsilakaw e ka dɔn olu ka kunnafoni di so u ye wulikɛjɔ kɛ
kunnafonidilaw ka se k'olu fara ɲɔgɔn kan ka taa Moti marabolo kɔnɔ na tile 3 kalan min don kunnafoni kan ka cari cogo di maaw kan ka fɛɛrɛ kɛ cogo di an ka jamana kɔnɔ na lakanabaw ka baara kɛtaw ka se k'u dangɛnɛmaya kunnafoni jugu minnu tun bɛ di n'i y'a sɔrɔ ye jamana wɛrɛw kɛrɛnkɛrɛnnenya olu ka kunnafonidilaw ye ka se ka an ka jamana kunnafonidi ka se ka ta ka kɛ jagokun ye ka se ka fu siro dana nka lakanabaw fana u yɛrɛ ka kɛ kunnafonidila ye an b'a lɔn k'a fɔ baara in b'o hukumu de kɔnɔ na a yirala k'a fɔ ko nin baara min filɛ sen na n'a jateminɛna k'a baaraw bila i ka dɔn k'a fɔ basigi ni lafiya yɛrɛ i ka dɔn k'a bɛ kɛ so ye ka se k'o sabati an ka jamana kɔnɔ na an bɛ dugawu kɛ wulikajɔ minnu bɛ sen na n'a daminɛna a daminɛnen kɔfɛ min i ka dɔn k'a fɔ mara ɲɛmaa ye n'i y'a sɔrɔ o ye Moti mara ɲɛmaa ye gouverneur min bɛ yen n'o ye Abbas Dambele ale ye kuma min fɔ a sen fɛ o filɛ. ɲɛfɔ tɔmɔnen kɛ kun ye ka kunnafoni ɲuman bɛ se ka di fasodenw ma cogo di ka armée ka activités kan. O ye mun na terrain kan kɛlɛ in min bɛ sen na kɛlɛ bɛ tagabolo jumɛn kan ani juguya kuma minnu ni fɛn minnu bɛ se ka fɔ olu bɛ se ka tɛntɛn cogo min na ka ɲɛɲɛ bɔ ka mugu bɔ an bɛnna fɛn caman kan an ye fɛn caman fɔ hali n'a sɔrɔ région bɛɛ ka problème tɛ kelen ye alhamdulilayi Mopti yan déjà comme force étrangère implantée ten o ni Gao ni fɛnw kunnafoniw tɛ kelen ye mais combat wɛrɛw bɛ yan an y'olu discuter les cadres de la région u bɛɛ bɛnna k'a fɔ nin kɛwale in ye kɛwale ɲɛnamaba de kana fɔ Mopti yan kana k'an fara ɲɔgɔn an ka kuma hakilinaw kɛ kelen ye kumakanw kɛ kelen ye ka ta sira kelen fɛ ka bɔ sira kelen fɛ pour que an ka faamaw bɛ baara min na terrain kan a ka lakodɔn wa k'u dɛmɛ k'u accompagner a kan an y'a fɔ cogo min a bɛ komi cadre in bɛɛ kelen kelen bɛ se ka kɛ relais de an ye cadre ninnu sugandi a ma kɛ kunfɛ commandant de gendarmerie tun bɛ yan directeur de développement social tun bɛ yan chef d'appui à la réconciliation tun bɛ yan commandant zone tun bɛ yan procureur tun bɛ yan société civile tun bɛ yan k'a fɔ musow ɲɛmɔgɔ tun bɛ yan jeunesse conseil régional jeunesse tun bɛ yan conseil régional président tun bɛ yan e kɔni kan ka da la k'a fɔ ko o ko in waleyalen n'o kan a ɲɛnɛmayalen n'o kama parce que ninnu bɛɛ kelen kelen kɔfɛ structure ba de b'u kɔfɛ jamaba de b'u kɔfɛ population de b'u kɔfɛ bi an ye min fɔ ko capacité d'adaptation o wajibiyalen no ka kunnafoni yɛrɛ di n'u ma kunnafoni di kunnafoni jugu bɛ di olu de kan. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Moti mara gouverneur ni tun y'ale kaɲaba sa fɔra cogo min na yarabiya la baara yi ala k'a bila sababa o minɛ kɔnɔna na min ka dɔn k'a fɔ kɛnɛ in kan maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ n'olu yɛrɛ tun bɛ ka dɔn k'a fɔ baara in ju la maa dɔ b'u ka sira di a ko sen fɛ an k'olu yɛrɛ lamɛn. information minnu bɛ fɔ a bɛ fɔ o ma ko information vrai an ka autorité mana min fɔ an b'a dɔn bi anw c'est la guerre d'information nanzaraw u tugulen b'a ko cu u bɛ kow ta k'a ɲagami alors donc a bɛ fɔ cogo di n'i ye ka wulujugu faga dɔw b'i kin donc ni an yɛrɛ ka information bi en dire par la presse nationale ani locale n'u yɛrɛ lɛ ta adamadenw u bɛ faamuya k'o la u bɛ an taabolo dɔn ni ala y'an dɛmɛ an yɛrɛ ka cɛdenw n'u ye journalistes ye donc aw de kan ka mɔgɔw kunnafoni an kana to maa kuntanw k'an ka jamana tiɲɛ ka tɛmɛ nin o tɛ se ala baraka n'a ka baraka on pense que ni ala sɔnna mɔgɔ bɛna hakiliman sɔrɔ mɔgɔ bɛna faamuya kɛ. Pise ni ya me rumeur communication de tike na tibu yere na communication ke rumeur kon bano sabe a kiana don ale communication ke sesani vraiment ayan édifier ton chamanka situation tumbe obstacle ni to mala ayan édifier accident situation kurani bulo anga kama ku joro fani ayan édifier jarane abenam communication de pempen na rumeur de fenchien hali kunu ye mɔgɔ dɔw ta tilegan deren fɛ fatɔ ma sugu la donc o waleya ninnu kɔni bɛ fɛn min don bɛɛ b'a dɔn a tɛ se ka ban yɔrɔnin kelen hakili la ni ala sɔnna ma se bɛna kɛ a la yiri jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ parce que hakili la waleya ninnu dɔw jatigɛ walikɛbaga ninnu dɔw kumakan ye ko kiri tɛ ka tigɛ a ɲɛ kan o bɛ don fɛn population kan n'o hakilila dɔw ye ko kiri tɛ ka tigɛ a ɲɛ kan o de kama olu wulila u bɛ kɛlɛ ni fɛnw kɛ pour que kiri ka tigɛ a ɲɛ kan kɔrɔ b'a jira k'a fɔ franchement jamanadenw mago bɛ kiri tigɛ ko ɲuman na. An ye fɛn caman faamu an ka sarasiw u bɛ baara kɛ tiɲɛ na ces derniers temps bɛ se k'a fɔ ko u ye baara caman kɛ u sera ka yɔrɔ caman libéré u ye yɔrɔ caman libéré donc population nisɔndiyara kosɛbɛ mais rencontre parce que an y'a jateminɛ lawali la an ka faamaw tɛ kuma u bɛ baara ɲuman caman kɛ mais u tɛ communication de kɛ mais zeyina n'u yɛrɛ de wulila fo bamakɔ ka na an sɛgɛrɛ ka na information d'an ma information à la source o tubabu ɲuman na vraiment on est très content a diyara n ye u ka to ka ni ɲɔgɔn kɛ u b'an hakili sigi. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye maa minnu tun b'a kɛnɛ ka moptikaw fɛ u y'a fɔ cogo min na fara ɲɔgɔn kan ye ni kun b'a la ka se ka kunnafoni dangɛnɛmaya ala k'o bila ɲɛta minɛn kɔnɔ n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ kayikaw fɛ olu ka sugu kɔnɔna na jenini kasara ye yen sɔrɔ n'o ye tasuma jeni ye o baara min kɛra
tiɲɛniw kɛra kɔnɔ na jamana ma ɲɛmɔgɔ yɛrɛ k'a fɔ ni ala sɔnna ma wulikajɔw kan ka kɛ dɛmɛɲɔgɔnya ka ɲɛ suma a sen fɛ maa dɔw b'u ka sariya di baara in kɛra cogo min na an ka dɔw lamɛn. gardien ko surɔ ko an sigiɲɔgɔn dɔ bɛ yan nɔ ale bɛ vaccin feere ko o tun bɛ soudure la ka yɔrɔ ko 2h50 kuma tasuma wulila u bolo bon tasuma wulila u bolo pare k'u yɛrɛ a kɛlen k'u déborder kuma min na ko gardien yɛrɛ sɔrɔla ka wuli o la ka taa a fɔ polisiw ye ko tasuma bɛ sugu kɔnɔ. ne kɔni minɛn ninnu kɔni bɛɛ jɛnna foyi ma bɔ a la 3h wagati ne terimuso de ye n wele telefɔni na. jɛnini daminɛna kantini min na o ye ne bɛ sigi o kantini yɛrɛ de da la tasuma ye kantini minɛ dɔrɔn a bɔra ka ne yɛrɛ ka minɛn minɛ hali minɛn den kelen a ma bɔ a la hali misi kɛra jagati fɛn a ma bɔ an ka minɛnw la tiɲɛ ni ala kan kɔni bɛ min fɔ mɔgɔw ye a bɛɛ ala ka sabali d'an bɛɛ ma ko la dɔrɔn. gardien ko ma ko tasuma wulila ne yɛrɛ kɛrɛfɛ kantine de la quoi n'o ye ɲɛsigiso kantini ye actuellement finiw de bɛ feerela kɔnɔ olu tun bɛ ka yɔrɔ dɔ de souder quoi ko tasuma ye fɛti kɛ wagati min olu yɛrɛ y'a dɔn kunbɛ yɔrɔ t'a la donc sudelikɛlaw yɛrɛ jiginna k'u yɛrɛ ta donc yɔrɔtigi fana actuellement anw m'o y'a ɲɛna. sinon an commerçant sirako kɔnɔ o kuma fɔra ye mairie fɔ ala a tɛ tɛmɛ 2 mois kan maire ye ci bila ka na sugulamɔgɔ ye ko installation ni sirako ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili to a la maire tɛ sugula o an de ye sugulamɔgɔ ye mais a b'an yɛrɛ ka hɛrɛ de fɛ. maire ye wele bila ka na k'an ka installation n'an ka fɛnw contrôler a bɛɛ kɛ kun y'an yɛrɛ de mais sugulamɔgɔw mun mana chance sɔrɔ o ko f'ale ka don yɔrɔ dɔ mun mana chance sɔrɔ o ko f'ale ka don yɔrɔ dɔ la. voilà bon ni ne ka yɔrɔ de vraiment an ye nin kasara de sɔrɔ an y'an bi an nana ka sɔrɔ yɔrɔ bɛɛ jɛnna an ma se ka foyi labɔ mun bɛ se ka fɛn dilan ɲɛ vraiment yɔrɔ bɛɛ jɛnna waati min période bɛ mun ye dɔrɔn an b'o de feere an tɛ minɛn kelen feere quoi mais an ka base kɔni ye jɛgɛwusu feere de a carton n'a fɛ a bɛɛ jɛnna. an balɔrɔ k'a fɔ ni tun ye ka i dɔgɔ fiyɛ kɔnɔna ye maa minnu bɛ n'u ye kasara sɔrɔ ka fɛn min fɔ yarabi ala k'an kisi kasara ma min y'an ka jamana ye kasara fɛn fɛn bɛ bi n'an bɛ ka siran ye ala k'an cɛ jama o kasaraw la an ka jamana ka bila lafiyaw minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye min ka dɔn k'a fɔ météo ye o ye ka dɔn k'a fɔ cakɛda ye min bɛ n'olu ka baara ɲɛsinnen bɛ jiko waatiko k'olu bɛɛ lajɛlen jateminɛ an ka jamana kɔnɔ na ɲinɛsan kɔnɔ n'a ma ɲɛ an bɛ ka gɛrɛ samiyɛ na baaraw bɛ ka kɛ kɛcogo jumɛn de la ani mun de kan ka kɛ o kɛra faraɲɔgɔnba ye ni ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonilaw ɲɛkɔrɔ o kɛnɛ kan min y'a ɲɛma ye n'i y'a sɔrɔ Fatumata Sango ye ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. tɔgɔ madame Jabate Fatumata Sango ne ye directrice ani min ye wagati kunnafoniya ye an ye min kɛ bi a bɛ taa sira 4 fɛ a fɔlɔfɔlɔ salon an ye mun jate minɛ salon samiyako fɔlen na ka segi o la k'a lajɛ yala an ye mun fɔ o de kɛra wa filanan ɲinɛ samiyako bɛ kɛ cogo di ji hukumu kɔnɔna na yala ji mun bɛna ɲinɛ samiya kɔrɔ ni y'a kafu ɲɔgɔn kan a bɛna kɛ cogo di sabanan ye samiya bɛ don wagati jumɛn a bɛ fori wagati jumɛn a kuntala bɛ janya wala a tɛ janya jaw bɛ y'a kɔnɔ walima jaw tɛ y'a kɔnɔ naaninan o ye jiboli siraw ye n'o y'an ka Bajoli b'a bolo ye ani Senegal b'a bolo ani Delta b'a bolo ji mun bɛna boli olu kɔnɔ yala o baboli sira ninnu na jiw fanga bɛ bonya wa walima a bɛ dɔgɔya baara kuncɛ nana ni ladilikanw ye k'a yira k'a fɔ samiya mana an ye min na min fɔ samiya in taabolo la min bɛ bɔ o kɔnɔ adamadenw kan ka segin ni mun ye yalima u bɛ se ka fɛɛrɛ sigi fɛɛrɛ min b'a to u ni bɛ kisi u ka sɔrɔdaw bɛ yiriwa Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen sigida kelen-kelenna mɔgɔ dɔw tun bɛ yen pour que a ka se ka laseli se a ka sigidaw ma faaba kɔnɔ ani baarakɛɲɔgɔn minnu bɛ baara kɛ minnu bɛ jɔrɔ samiyako la minnu ka baara ye samiya gɛlɛyako ye minnu ka baara ye sɛnɛ ye minnu ka baara ye mɔni ye minnu ka baara ye sirako ye a n'a ɲɔgɔnna caman olu fana fara ɲɔgɔn kan an ma da o dɔrɔn ma faaba kɔnɔ Mali la an ka mairie du district olu faralan kan kunnafoni naselaw n'o ye aw yɛrɛ ye o fana faralan kan baara in kɛra o hukumu kɔnɔ. an balɔrɔ k'a fɔ ni tun ye météo ɲɛmaa ye Fatumata Sango a fɔra cogo min na baara kura min bolo dalen bɛ ɲɛta an ka jamana ala k'a k'u ta sira ye n'an bɔra ye an ye kunnafoni dɔw ye kunnafoni sira dɔw bɛ ani ɲininkali dɔw taara ka ɲɛ sama kunnafoni dɔw la ko marifaci dɔw kɛra tamani an ye kunnafoniw sɔrɔ a la nka ka sanga n'an ka sɛgɛsɛgɛliw ye an tɛgɛ ma da kisɛba kan a ko kɔnɛ na an kɔni ye wulikajɔw kɛ ka se ka kunnafoniw ɲini yɔrɔw la ye an ma se k'an tɛgɛ da kisɛ kan o b'a jira k'a fɔ ni ala sɔnna ma an bɛ dugawu kɛ hali bi kumakan minnu fɔra an ye ka ɲininkali minnu kan na n'a tigɛ ma se ka da kisɛ ka tɛgɛ kunnafoni balolen y'an bolo ka se ka pɛrɛtigɛ di an kanubaw ma nka an bɛ fɛn min fɔ yarabi ala a mana kɛ fɛn fɛn ala k'a ka basigi ka ɲɛsin an ka jamana ma ni ala sɔnna ma an bɛna kunnafoni tɔw ɲɛɲini k'an tɛgɛ da kisɛ ka kunnafoni nataw la ka se ka pɛrɛtigɛ da aw ma n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na fɛɛrɛ fɛn fɛn bɛ yen n'i y'a sɔrɔ kan ka tigɛ ka ɲɛsin kiiri tigilamaw olu ka wulikajɔ kɛ ka se ka kunnafoni di yɛrɛ k'a dɔn mun de don ka se ka kɛ sababu ye k'u ka baaraw yɛrɛ ɲɛfɔ
sango mauti critique la u ka fɛn minnu faamuya ka se ka u bila faamuyali minɛn kɔnɔ u kɛra fara ɲɔgɔn ba ye n'o ye formation dɔ ye lakɔkɔli baaraw o sen fɛ ministre so tɔgɔ la Ali Sango ale tun bɛ kɛnɛ kan ale ye kuma min fɔ ko in kunna an ka lamɛn. Magistrat ma formé communication kan donc o de kama an ye formation in dabolo pour que formation d'u ma pour que u k'a dɔn k'a fɔ ko communication kɛra diyagoya ye c'est vrai mais u b'a kɛ cogo min na a kan ka kɛ cogo min na a bɛ taa sira min fɛ u bɛɛ kan ka f'u ɲɛna nin tile fila in na. An bɛna kuma réseaux sociaux kan an bɛna kuma communiqué de presse bɛ a bɛ rédigé cogo min na an bɛna kuma o kan interview bɛ kɛ cogo min na n'u taara plateau ninnu kan n'u ye kuma d'u ma comment est-ce que u ka se ka justice yɛrɛ valoriser u ka kuma kɔnɔna na o modèle bɛ taa o de kan nin tile fila in na. O b'a permettre justice bɛ faamuya parce que fɛn caman justice bɛ fɛn caman kɛ mɔgɔw t'o faamuya donc ni u ka communication taabolo yɛlɛmara o b'a dɔn k'a fɔ o b'a yira ko justice ni citoyen bɛ se ka kuma wala o bɛ ɲɔgɔn faamuya parce que n'i bɛ baara kɛ n'i t'a yira n'i bɛ baara kɛ i t'a yira cogo dɔn i tɛ se ka faamuya donc il faut que u ka communication formation kɛ pour que jamana kɔnɔnaw yɛrɛ denw yɛrɛ bɛ se ka justice ka taabolo yɛrɛ faamuya. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Ali Sango kan ye u y'a fɔ cogo min na ɲɛta yarabi ala k'a bila o minɛn kɔnɔ n'an bɔra ye min ka dɔn k'a fɔ cakɛda min ka baara ɲɛsin bɛ jiko yɛrɛ baaraw ka se k'olu tɔgɔtɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ an bɛ ka don samiyɛ kɔnɔna na mun ni mun de kan ka kɛ ji yɛrɛ ka se k'a latɔgɔtɔ o kɛra i ka dɔn k'a fɔ fara ɲɔgɔn ba ye min ka dɔn k'a fɔ Damasa Bɔrɛ ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. San dama in na ni san nana ji bɛ don tiɲɛni kɛ dugu kɔnɔnaw la k'a sɔrɔ jiko gɛlɛya bɛ mɔgɔw kan bapaya ninnu a fan caman i sigi kun ye de an ka na minnu bolo bɛ jiko baara la Mali kɔnɔ yan nɔ ani an dɛmɛbaa jɛkulu ani tɔn fana sigilen don u b'a fɔ ba bolo ma suru don Mali la mais a foroba tɔgɔ yɛrɛ o de ye Volta ye bassin de Volta donc cakɛda min sigilen b'o kunna donc u nana u kun ye baara boloda an b'a fɔ ma projet ani dɛmɛbaa jɛkulu dɔw n'olu ka dɛmɛ ye ka ɲagata min bɛ jiko la o kɛra a camanba ye o kɛra a lako dɛsɛ ye ka se ka sigi ka fɔ k'a la ka ɲɛɲinini k'a la ka hakililaw jira ɲɔgɔn na yaasa an bɛ se ka baaraw boloda mun bɛ se ka maaw latanga jiko ɲagata ma yala an bɛna waleya jumɛn kɛ ka kunnafoni sɔrɔ fɔlɔ k'a fɔ ɲinan yɛrɛ sanjiko a bɛ bonya ou bien a bɛ dɔgɔya o ye kelen ye filanan ni san bɛna ba kɔnɔ a bɛ wolowolo a bɛ taa kɔ kɔnɔnaw ni fɛngɛw la donc baarakɛminɛn dɔw de bɛ yen ka ji kɔlɔsi ji hakɛ min bɛ tɛmɛ k'o dɔn yaasa ka mɔgɔw kunnafoni pour que ji kana na se ɲagatasiw ma donc an b'o fana baara kɛ. An b'a ladɔn k'a fɔ ni tun ye Damasa Bɔrɛ u y'a fɔ cogo min na baara min bɛ senna yarabi ala k'a bila ɲɛta basigi o minɛn kɔnɔ n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ an ka wajulikɛlaba min bɛ kɛrɛnkɛrɛnna jamana kɔnɔ n'a bɛ wele ko Mamadu Dunbiya k'i ka dɔn ale fari ma d'a la o kɔni kɛra sababu ye an ka jamana faamaw kɛrɛnkɛrɛnnen ka dɔn k'a fɔ diinɛ ɲɛmaaw ka taa se wajulikɛlaw yɛrɛ caman ma olu b'a la ka taa waati ni waati ka t'u ɲɛ d'a kan dɔgɔ furancɛ in kɔnɔna na min ye maa caman ye minnu bɛ yen olu taara ka t'u ɲɛ d'a kan o kɛnɛ kan min a yɛrɛ denkɛ o y'an cɛkɛɲɔgɔn ye ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu taara ka t'u ɲɛ d'a kan Musa Bala Keyita ale taara ɲɛ da kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ ye o filɛ. Kuma jamujan tɛ ne bolo nin ko in na an balimaw ni an karamɔgɔw an b'o de fo cɛsiri ani kɔnɔnadiya ni dɛmɛ min ta ka ɲɛsin an ka sɛfu ma se foyi tɛ n ye bi nisɔndiya la fo n'a kɛra foli de ye n bɛ fara dɛmɛya kan a mana kɛ cogo o cogo la an bɛɛ karamɔgɔ don an bɛɛ fa don nka ne fana ye fa min dɔ ye kosɛbɛ o la n'u nana ka na bonya kɛ seku ye a bɛ n'a fɔ u y'a kɛ an de an minnu yɛrɛ fami ye yan karamɔgɔ kelen o kelen ka dɛmɛ yira nin ko in na n bɛ arabi t'a la min t'a arabi t'a la an bɛ foli ni ani barika da an b'o k'u bɛɛ lajɛlen k'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn ka duwawu k'o kɛ u ye ala ka si barika ma ala k'o di an'u ma an b'a ɲini ala fɛ i ye dɛmɛ min kɛ ala k'a bila mizani na yarabi lajarabi min ni seku b'a kɔnɔ an b'a ɲini ala fɛ ala ka lajarabi ala ka ta ka bɔ yen ala k'an bɛɛ lafi ka labanko ɲuman d'an bɛɛ ma k'an ka limanaw jeri. An b'a lɔn k'a fɔ min ye wajulikɛla min b'an ka jamana kɔnɔ na n'ale yɛrɛ tɛ karamɔgɔ dogolen bi Ndɔma Abdulayi Koyita ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan a ye min fɔ o filɛ. An bɛ ala fɔ an b'a waleɲuman dɔn an b'a barikada ala kɔni y'a to an nana bɔ an ka cɛkɔrɔba ye bi an kun y'a kibaruya mɛn k'a fɔ ko fariw man d'a la kosɛbɛ bon hali ni banako kɔni tɛ ninnu y'an ka cɛkɔrɔbaw ye minnu ye wajulu daminɛ ni an yɛrɛ kun b'an sigi u ka wajulu kɛnɛw kan yɔrɔ caman na kuma caman na k'an yɛrɛ to hali denmisɛnnin tɔw ɲɛmɔgɔya la an kun bɛ wele bila minnu ma u kana wajulu kɛ Madumiya y'o belebeleba dɔ ye mɛ n'an y'a mɛn ko fari man d'a la ala kira ko sallallahu alaihi wasallam silamɛ hakɛya silamɛɲɔgɔn ka 5 don yɔrɔ dɔ la silamɛ hakɛya silamɛɲɔgɔn ka 6 don a 5 n'a 6 bɛɛ la
ka taa bɔ banabaatɔ ye o b'a la o tuma na an kana bɔ ale bi o ye wajibi ye an bɛ baraji sɔrɔ ale yɛrɛ fana bɛ nisɔndiya an bɛ kɛ ladegelikɛla ɲuman fana ye ka da ka Alakira ye nin de fana fɔ an ye alayhi salatu wasalam o tuma na an nana cɛkɔrɔba sɔrɔ état min na a diyara an yɛrɛ ye kosɛbɛ parce que an n'a ye baro dɔ kɛ an n'a ye foliw kɛ o tuma fariw man d'a la o ye tiɲɛ ye mais o sugu dɛsɛba tɛ ko maa bɛ kamana gan fɛn min na o sugu tɛ bon an kɔni nisɔndiyara a yeli la an n'a ye baro kɛ alhamdulillah o tuma na nisɔndiya min b'an na kɔni o kɔni ye nin ye an yɛrɛ ɲɛ dali min kɛra ka o y'an fariw foni kosɛbɛ kosɛbɛ yɛrɛ de inshallah kumakan laban an ka hakili to an ka karamɔgɔ la parce que défaut dɔ bɛ an na jamana nin kɔnɔna la an bɛɛ b'a sira ka Ala kɔni k'an kisi parce que mɔgɔ ka d'an ye de n'a ka kɛnɛ quoi bon Madunya ye sanga min sɔrɔ wajulu la ye an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn mɔgɔ caman ye wajulu dɔn mɔgɔ caman ye fɛn caman dɔn n'ale sababu ye bon dɔw yɛrɛ fana jogo ɲana Ala ta kɔfɛ n'ale sababu ye mɔgɔ ka di anw ye n'a tigi bɛ se ko la de mɔgɔ ka d'an ye n'a ka kɛnɛ de mais ni mɔgɔ banana dɔrɔn wagati dama dɔrɔn an bɛ se ka ɲinɛ a tigi kɔ bon o de ye fɛn ye fɛn b'a la n'a cɛ ka jugu kosɛbɛ an hakili ka to i la i ka kɛnɛ n'i ka banalen dɔ fana hakili ka to i la mais ka kɛ n'i ka kɛnɛ dɔrɔn i bɛ se ko la kuma min bɛɛ bɛ girin nɔfɛ mais ni banana mɔgɔw bɛ tila ka ɲinɛ i kɔ bon n'i taara dɔw lajɛ maɲumatɔ ko yɛrɛ don quoi a dɔw yɛrɛ bɛ fatu fo mɔgɔ bɛ ɲininkali kɛ halisa karisa kun bɛ yen wa bon o b'a yɛrɛ an ka mɔgɔbaw an bɛ to ka ɲinɛ o kɔ o cɛ ka jugu kosɛbɛ ale min y'an ka cɛkɔrɔba ye ni nin kɛra an k'an kana bɔ a ye parce que n'Ala ye si d'an ma nin ɲɔgɔnna b'an bɛɛ lajɛlen ɲɛ quoi o tuma kumakan laban min b'an bolo ka daminɛ jamana faamaw la ka na jamana dɔnnikɛlaw la ka na denmisɛnninw na ka na fɛntigiw la diinɛ laselaba ninnu an ka jamana maa fɛn fɛn ye baara kɛ jamana na an kana ɲinɛ o kɔ quoi an bɛɛ ka hakili to o la an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka kɛnɛya di cɛkɔrɔba ma Ala kana dɛsɛ halisa an mago bɛ ladilikanw na an tulo kana fama ka ladilikanw ma an b'o ɲini masaba Ala fɛ an balodan ka fɔ ni tun ye Abdulaye Koyita kan ye ministre b'an ka jamana kunna n'u ka baara ɲɛsin bɛ diinɛ ko ni bato ko ma n'i y'a sɔrɔ ye Mamadu Kone ale yɛrɛ taara bɔ dɔgɔ sibiri don a ye kuma min fɔ fasodenw ɲɛkɔrɔ nin kɛnɛ in kan o filɛ an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn an ka karamɔgɔkɛ ani an facɛ n'o ye Muhamadu Dunbiya ye depuis anw ka dɔgɔ n'an b'a ka wajibi lamɛn fo kana Ala kɛra ka anw jarabi bi k'an kɛ minisiri ye bi kan ka kɛ a siɲɛ 4nan ɲɔgɔn ye ne ka minisiriya kɔnɔna na an bɛna fɛ yen ka la cɛkɔrɔba in jɔyɔrɔ ka diinɛ kɔnɔ longolo hali ni an bɛ miliyari kelen di a ma a ye min kɛ diinɛ na an tɛ se k'a sara Ala de b'a sara cɛkɔrɔba in a fari ma dara waati dama dama in na donc a ka kan silamɛ bɛɛ lajɛlen ka hakilina miiri kɛ kelen ye k'o ka attention l'a kan ko kana kɛ mɔgɔ kelen bolo ye ni ɲɔgɔn kɛra i b'a sɔrɔ dɔw b'a fɔ ko an b'a fɔ faamaw ɲɛna o k'a kɛ tan k'a sɔrɔ bɛɛ kelen kelen bɛ e yɛrɛ ka makoya baara kɛra dugu kɔnɔna na karamɔgɔw bɛ yen se b'o ye dɔw bɛ yen karamɔgɔw tɛ diinɛ baara la se b'o ye dɔw bɛ yen commerçants do se b'o ye faama yɛrɛ dɔw bɛ yen se b'o ye faama yɛrɛ dɔw fana bɛ yen se t'o ye parce que mɔgɔw tɛ min faamuya fanga mara se ani nafolo mara se tɛ kelen ye bɛɛ kɛ e ka jɛniyɔrɔ kɛ Ala ko la Ala bɛ bɛɛ sara i ka ko la Mamadu Dunbiya nin ne fɛn min kɛ a ye a n'a ka famille Ala de bɛ sara la k'a yira silamɛw na k'a fɔ cɛkɔrɔba in man ka to a kelen na cɛkɔrɔba in kan ka dɛmɛ cogo bɛɛ lajɛlen na silamɛw o ka ɲɛmɔgɔw n'o ye diinɛ fɔbagaw ye o k'o hakili t'o la sani an ka se Mamadu Dunbiya fɛ an bɔra dɔ de fɛ yen Adama Daw radio islamique la a ye accident kɛ k'a woro kari a san kelen filɛ nin ye mɔgɔ caman tɛ a kalama a kumana sɔgɔmada in na fo ka ji bɔ ne ɲɛ na donc n'an b'a hakili to an ka diinɛ baarakɛlaw la a bɛ kɛ sababu ye mɔgɔw bɛ an ka diinɛ bonya diinɛ kanu bɛ don mɔgɔw la mais n'an y'o to yen k'a kɛ ka k'a fɔ dɔrɔn ko faamaw k'a kɛ tan faamaw k'a kɛ tan an bɛ kɛ fadensago ye Ala k'an kisi a ma kuma laban Ala k'an ka cɛkɔrɔba kɛnɛya Adama Daw ani Mamadu Dunbiya ani mɔgɔ caman bɛ yen i b'a sɔrɔ hali an t'o tɔgɔ lɔ o bɛɛ bɛ souffrance kɔnɔna na an b'a ɲini silamɛw an ka hakili to ninnu na an k'o dɛmɛ yalasa Ala ka se k'an jɔyɔrɔ fana ye a ka diinɛ kɔnɔ an balodan ka fɔ ni tun ye ministre Mamadu Kone kan ye a y'a fɔ cogo min na sɔnni bɛ sigi fɛn minnu kan maa caman bɛ an ka jamana kɔnɔ jɔyɔrɔbaw la walima maa caman ka jamana kɔnɔ tɛgɛrɛ bɛ fiyɛ fan bɛɛ fɛ ni banana tile 2 ni 3 o ye sɔrɔ maaw ɲinɛn'i kɔ sango e bɛ ka fɛn min kɛ n'a sɔrɔ k'u ɲɛ b'a la k'a fɔ kɛcogo wɛrɛ b'o la min tɛ maa yɛrɛ hakili tɛ to i la bilen n bɛ sa i nɔfɛ caman bɛ yen e ka dɔn olu yɛrɛ hakili tɛ to i la hali ni tɔgɔ fɔra tuma dɔ la u b'u ka kun jan k'o sababu kɛ sogola min sɔrɔ an bɛ fɛn min fɔ n'an ko ko an ka diinɛ ɲɛma walima an ka diinɛw e ka dɔn olu de ka d'an ye ka se k'a dɔn yɛrɛ a bɛ sɔrɔ anw kɛcogo de la alimami b'o la an ka diinɛ maabaw caman bɛ yen a dɔw bɛ yen olu yɛrɛ kɔni ni kɛra o ye ka ban u ye gɛlɛya sɔrɔ ne yera fɛn dɔw la k'e karisa tɔ wa i ka dɔn olu yɛrɛ minnu kan k'u bolo dulen kɔrɔ a b'a bɛɛ kɔnɔ ko se tɛ olu de ye k'a sɔrɔ olu b'a la ka fɛn bɛɛ kɛ kɛrɛfɛ nka olu hakili la ko maa wɛrɛ de n'a kɛli ka kan ye k'olu to yen nin ye ka dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ yen n'a cɛ ka jugu kosɛbɛ kosɛbɛ a y'a fɔ cogo min na an bɛ yɛlɛ ka jɛ ka hakili to an ka maabaw la tan n'o kɛra ɲinifɛn a dɔ bɛ dɔ la o bɛ don sɔrɔli da fɛ n'o tɛ k'i si bɛɛ kɛ ka nin ɲɔgɔnnaw kɛ tiɲɛ don an b'a fɔ ko Ala
nga fɛn minnu b'a la kɛ n'u bɛ k'olu fɔ o bɛ ka fɔ anw de ye yan anw de bɛ k'o lamɛn anw de bɛ ka bilasira anw de bɛ ɲininkaliw kɛ olu la f'an k'o hakililaw bila ko kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra ye hali bi an ni diinɛ tigilamaw an ni olu bɛ to ɲɔgɔn bolo wulikajɔ kɛra n'a fɔra ko Adama Sufi Adama o tɛ maa dogolen ye jamana in kɔnɔna na o min bɛ n'i y'a sɔrɔ Masaramani y'ale wele o kɛlen kɔfɛ n'a dagalen tun bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen i ka dɔn Sutiba ni Misabugu Badingɛ kɔnɔna na o min kɛra e ka dɔn n'o ma ɲɛ k'a fɔ sanyɛlɛmaw bɛ se ale ka ziyara o baaraw bɛ sigi sen kan o kɛra kari tɛmɛnen in na a kɛra kari don o kɛnɛ kan ye Siri Kulubali tun bɛ ale ye ɲininkali dɔw kɛ seera minnu sɔrɔla yen olu filɛ. Bismillahirrahmanirrahim astaghfirullah subhanallah alhamdulillah Allahu akbar. Sufi Moro Touré Kaba Jorela alhamdulillahi rabbil alamin bi an bɛ Ala fo k'Ala tanu ka Ala barikada a n'a ka jɔn ɲuman bɛɛ bi kɔni an bolo yan bi Cheikh Siribanko de b'an bolo yan an karamɔgɔkɛ ka sayɛlɛma fatuli sarakati bɔ an bɛ o de la yan bi hakilina min an bila nin na diɲɛ ɲɔgɔn wale ɲuman dɔn de mɔgɔ min ɲɛna i ma ka i bɔ fili la ka i bila yelen na k'i bɔ filibagancila la ka na sira jiri la n'o fana nana tan yan i ma ka ɲinɛ kɔ diɲɛ yɛrɛ de y'o ye an fa jɔyɔrɔ don an ba jɔyɔrɔ don ni a gwara an bolo an b'an bolo ka n'a de fɛ yan n'a gwana an bolo an b'an sigi n'ale tɔgɔ ye k'an sigi ni Ala tɔgɔ ye kira bonya kama surama tɔgɔ la a y'an kalan min na an bɛ se k'o de fɔ a ka ca Ala fɛ n'an ye Ala deli a tɔgɔ la ko o ko la ne kɔni bɛ Ala deli surama tɔgɔ la ko o ko la Ala fɛ Ala b'o ɲɛ. Ne tɔgɔ ye Adama Karambe alhamdulilayi an bɛ se k'a fɔ ko tare bi kɔni an bɛ se k'a fɔ nin ye nisɔndiya faranga ye mais nisɔndiya bɛ yɔrɔ min na nisɔngoya fana bɛ yen an ka seku an ka karamɔgɔw an ɲɛjɔyɔrɔ mun ye Sufi Adama Yɛliku ye a ye Ala ka wele jaabi ɲini an y'a sanji 6 ye san o san ni nin kalo mɛ kalo sera an bɛ to ka wulikajɔ k'a la ka fara ɲɔgɔnya boloda kalandenw sufiw n'i ko Sufi Adama fana i bɛ se ka Sheikh Sala yala ale ye o ye a b'a fɔ ko Sheikh Sala Sheikh Efuru ninnu taama na an kun bɛ taama ɲɔgɔn fɛ ka kolokolo ka barika ɲini o hukumu kɔnɔ bi Sufi kalandenw Sheikh Sala kalandenw Sheikh Efuru kalandenw bɛɛ lajɛlen y'an sɔrɔ n bɛ se k'a fɔ Bamakɔ silamɛ bɛɛ. Ne tɔgɔ ye Amadu Jakite ka bɔ Sufɛran fɛ mais u b'a fɔ yan nɔ ko Moribabugu fulakɛ an karamɔgɔ ani an ɲɛjɔyɔrɔ ani an bilasirabaga n'o ye Sheikh Sufi Adama Yɛliku ye ale ka ziyara an bɛ o de kɛnɛ kan nin ziyara in nin y'a ta ko 6nan de o tuma na a bɛ n'a fɔ dusukasi ani nisɔndiya fila de faralen bɛ ɲɔgɔn kan an karamɔgɔ bɔra an bolokɔrɔ o dusutɔɔrɔ b'an na mais alihamudulilayi an ye Bamakɔkaw ye ka Maliyɛnw ye jama cayara vraiment k'a yira na k'a fɔ ko anw kelen kungo tɛ nin ye u bɛɛ jɛra ka an ka jɛ k'a ta ɲɔgɔn fɛ o nisɔndiya b'an kan sarakati bɔ de don ka ɲɛsin Sufi Adama ma ani an banbagatɔ fɛn fɛn bɛ yen ka ɲɛsin a bɛɛ lajɛlen ma sufiya ni k'i bɛ sufiya ta k'a lajɛ an karamɔgɔ bɛ min fɔ an ye sufiya bɛ sabali de fɔ jɔn min ni Ala y'i sɔn sabali la k'i sɔn limaniya la a bɛ fɔ e ma ko sufi parce que ni Ala ye limaniya d'i ma ka sabali d'i ma ko bɛɛ bɛ ku e fɛ o tuma ni ko bɛ kura e fɛ e bɛ kɛ sufi ye mɔgɔ dusuba tɛ se ka kɛ sufi ye kɛlɛkɛla tɛ se ka kɛ sufi ye mɔgɔ min bɛ yen nɔ k'a fɔ ko tɔɲɔni ka di ye mɔgɔ bɛ se k'a fɔ mais e tɛ se ka kɛ sufi ye sufiya kɔni bɛ sabali de kɔnɔ an karamɔgɔ min fɔ ko sufi sabali don k'a ma fɔ mɔgɔ kana ba e la dɛ ko mais ko e de kana ba mɔgɔ la a ma fɔ ko i balima kana ba i la dɛ ko e de kana ba la a ma fɔ ko mɔgɔ kana e muso ɲini dɛ ko e de kana mɔgɔ muso ɲini a ye min fɔ an ye k'a gɛlɛya an ma o de ye nin ye. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Sufi Adama ka kɛnɛ kan Siri Kulubali ale tun bɛ yen a fɔra cogo min na min ka dɔn k'a fɔ yarabi Ala ka hinɛ se an ka jamana silamɛfure bɛɛ lajɛlen ma kura ni kɔrɔlenw yarabi k'anw yɛrɛ ta kɛcogo ɲɛ n'an bɔra ye yirimajɔkaw fɛ yen misiriba dɔ dayɛlɛla kɛrɛnkɛrɛnnenya kari don min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ CSCA terrain e ka dɔn Salifu Keyita tɔgɔla ndolanci cɛla min bɛ yen o kɛrɛfɛ coyi a kɛra yen ni misiri yɛrɛ e ka dɔn n'i ye misiri jateminɛ ka misiri jɔlen tun bɛ misiri kun dira kabini 2003 san n'o ye 2003 ye fo ka na se nin yɔrɔ in ma seli tun bɛ ka k'a la kabini Karatabugu don dɔ de nana misiri ci ka jɔ kalo 4 kɔnɔna na wa ka tila ka su mara yɔrɔ yɛrɛ k'o ka misiri in kɔnɔna na nin bɛɛ lajɛlen la sanfɛla ni dugumana i y'a se ka pratiquer d'a ma kɛnɛ kan min ye Cheikh Usmane Badara Haidara k'ale denkɛ tun bɛ kɛnɛ kan ka taa se karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma mara kɔnɔna na o sen fɛ Sulemani Danbele wajulikɛla ye ka taa se Alpha Aliyu ka bɔ Berta olu ye kuma min fɔ kɛnɛ kan u filɛ.
Alhaj Suleiman Gausu Damili nzigimbe Bamakoya ambe domine napo bi falaje sokorola misiri mi garaba samase ko misiri o almami dafaledu ami Allahu ta'ala sabe ko tandu andale me ala tandu ko bili bado de laya min to ko ala ka soda yeleli no e misiri Allahu ta'ala ye fan seri jondo de bla kam misiri do de ci ka jo ka kedda ka bana misiri nyumanye o dayeleli o de bi Alhaji Maliki Traore o de almami misiri njora kada alede ma chemi ye misiri njo ale ne demisenen do atuskumbe ala fe bare ala ko inna ma ya'muru masajidallah man amana billah ma munum be misiri jo ko wiye mo ye munun daleme Allahu ta'ala la o daleme la harajo dula ami do o ke misiri jo lañi ayabo na bolo mina ya rabbi alakano ba alakado faru nettoyer Alpha Aliyu Berza ne Berza kay amla mbi fo ni cin braji ira kuna funi di chuwa la kadi moma imami yake misiri kilin jo Allah taala ko be aljina so chama aba do gadima aljina ko sa mo ba fo yala abe judi di aljina be kinga jo halbi ni bar ñoo manga bi ko aljina so bi jo janma ko ni sabba sawar ka ko la ko ko bana janma so fo ti faroka nga aljina ko halbi ni boy ñoo yake alaba aljina so la kata comme na for do aljina mo na aljina ko inga ci agojugo ni ñoo ga mamunum na bangi no ñoo ga be aljina so bi ya rabbi alga yarga be ci bana so abla kifu ikul bali ambaloren ka foni tuye Suleiman Dambele ka fara Alpha Liu ka bo Bertani tiolu kanye uya fochko mina ambe dugo ke ala ken nyone uchaya kenen kanye mi Cheikh Ousmane Marana Aidara denga ye no e Haruna Aidara ale tume kene kay mi foye oufle عليكم قامنا الكريم على أبايجا تكافل شرفهم موجودا ورعاية عني عفر وأمنا وأسيد ومكريم أنا أعرف لك نشرف لك فلك نشرف عثمان مراني عيدا قوي فلك أقصد بلد لك أعرف عيدا أبني بارمناني أرحم باربي أعرف كاكاتوني موفى kuma kan chugala o kofe mi misiri yalma mi ni yasro yo talika Maliki Traore la kene kan anyin galkale la jabmi de oufle ni de Maliki Traore ni mondial mami anga mazabti Imam Maliki misiri to derende misiri du ko do sigu da adama ni mondial du sigu depuis 2003 a terrain drama ayan dibure ka jo ka ka karabuyi ka bol ka ka tolso 2011 ayi zuma da mina misiri kono kana se siama asawo bora ke orawo dola ko malamin ko bara odende nan misirti ka dem fast mana ka ke tazi abara kala kalo nan kono o kan ya immigration ke jinda kon foite jinda bo ndi fenti nga ninte mai nan ala ko de kama misiri do be a kernelen do tagabulu do kama o misiri tanka misiri tabulu be ban fa ya tabulu bo nana be kadira be fembe be tiani be am charu be tabulu tambe an ne be wajibi ga daga misiri ma fa kana wajibi ga tabulu la wajibi ga ala ya sira ya tabulu misiri ja ni mi islam ko anga nyon deme ala ko anyon deme ala ka jurba kire ko ba jidi ko le jama na kara nyon fa ala ba deme do mi islamo fe surtout mi so ma an ka be na le minga ala de oke almami do ko ne nya wal ma kamna trendira fo be de almami de ba trendira fo be ni de almami toujours ba yin islamo ko be fo te bembo na ya misiri kira te bendi akaw na so misiri ko don nyon ko le me don nyon chade mi ya jo atafa abajo aya den ka fa bendi be misiri ko no o de ataya do ay kile damo fana ako abayin na fe akana toyi Facebook on o kore ko be makala atife ko yeba ko mba yin misiri ko mo ba ngabe misiri system morgo be min na nga misiri forage ba ko do donc foi tan fa ka alfo ka barka da misiri mo ka sabul do ka donga ba ala de ni ke ambaloran ka foni tu almami Maliki Traore kanye irimajo anya foto mina mami ni ke asarab masaramani bolo ala ken yakilani asena kari dambele ile makuso ke abe dobulu akari to ala ka klinmanda mambe ka sega ninke namboraye mi kado ka fo betura musula kaw olu ye wuli ka joba ke sibiri temene ina na manya ka fo gele tara ka nyesi uka dozo ni jare wala tilamo kele nyona musula kaw faranyo nga kana mi uka dozo uka dagala kana ikado ka fo fulita ka nyesu maka klak utwe kubi dama kasi ke ka nyesi krena na jamana manyema uma akene kan uruti kulwali ale femi fo ofle ami donso dena babe ami tolobani aka jamakulu fo
ka cɛkɔrɔba mama ni a ka jamakulu fo donsoba Betra kɔnɔ Bakari Kulubali ni a ka jamakulu fo Umaru Dɔgɔfiri ani a ka jamakulu fo Munando ka donsoba ni a ka jamakulu fo ka bɔ yen k'an sɛnsɛn ka se fo Kati Solo fɛ yen k'an ɲɔngirima ye ka Solo ni a ka jamakulu fo ani donso minnu fana bɔra Fana ka na an fɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ donso bɛɛ lajɛlen an b'u fo an jigi y'u ye an jigi ma tigɛ Ala la an jigi ma tigɛ donso la donso ma bɔ donso la donso bɛɛ musow ko b'a bɛɛ lajɛlen fo wa an ka dugawu b'aw ye Ala k'aw kisi an ɲiniba jugu ma mɔgɔ ko a b'aw janfa Ala ka o tigi jigi o janfa dingɛ kɔnɔ mɔgɔ ko a bɛ aw labila Ala k'o tigi labila o kɛnɛ kan fɛn dogolen don aw tɛ mun kalama aw bɛ mun kalama Ala ka bɛɛ bɔ kɛnɛ kan an ɲiniba jugu Ala k'aw kisi o tɔɔrɔ ma mɔgɔ bɛ aw nɔfɛ k'a kɛ i n'a fɔ a ka diw ye mais ka sɔrɔ joli b'u ɲi jukɔrɔ Ala k'u ka joli seri ka bɔ kɛnɛ kan ka ye diɲɛ bɛɛ k'a ye Ala k'a ye Ala k'a ɲiniba jugu bɛɛ mago sa mɔgɔ tɔɔrɔ ta k'a lase aw ma k'a bɛ aw tɔgɔ tiɲɛ Ala k'aw tigiw tɔgɔ tiɲɛ mɔgɔ taara sigi Bamakɔ ka boli ka bɔ yan ka taa sigi Bamakɔ k'a bɛ aw tɔgɔ tiɲɛ Ala ka tɔgɔ tiɲɛ in jigi u kan o bolila ka bɔ yan mun na an b'a dɔn Asimi I kan'u to yen dɛ u minɛ terroriste don mɔgɔ taara k'a bɛ taa donsow tɔgɔ tiɲɛ o mɔgɔ kelen de ye e fana tɔgɔ tiɲɛ anw fɛ yan Asimi hali sisan ne ka cɛdenw nana k'u bɛ tɛmɛ ka taa kungo kɔnɔ ka taa terroriste ninnu nɔfɛ u bɛ taa dugu kɔnɔ u bɛ téléphone ci kungo kɔnɔ mɔgɔ ma ko ayi ko sɔrɔsiw tɛmɛna dɛ o bɛ faamuya cogo di a ka di an ye I ka mɔgɔw bila ka na dugu kɔnɔ u kana dugu ninnu mɔmɔ dɛ o de b'anw yɛrɛw ni kan n'o tɛ an t'i lafiya u bɛ la ka donsow tɔgɔ tiɲɛ donso cɛ kelen mana sa fɛn t'i fɔ sɔrɔsi cɛ kelen mana sa fɛn t'i fɔ ni terroriste maa kelen sara diɲɛ bi minɛ n'o ye yala donso jumɛn sara ni o y'o kɛ sɔrɔsi jumɛn sara ni o y'o kɛ an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Uruti Kulubali ye min ye Betra musolakaw ka ɲɛmaa Aïssata Kulibali ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ale ye min fɔ a senfɛ o filɛ tiɲɛna an sɛgɛn bɛ Betra la Betra dama tɛ dɛ ɲɔnɔ lamini bɛɛ sɛgɛnna Jadisiw bolo an yɛrɛ ti kɛlɛ kun dɔn u m'a fɔ a ye nin to an ka ban o ma u m'a fɔ a ye nin kɛ an ka ban o ma u bɛ taa bagan ma ka musow gɛn muso dɔw b'o la fo k'u kɔnɔ tiɲɛ u bɛ mɔgɔ ka fɛnw wotoro minɛ u na malow bɛ minɛ jabaw bɛ minɛ malo t'an fɛ yan bilen jabati yan an ka faliw n'an ka wotoro u t'a la n'a bɛɛ ye mansinw tasuma bɛ don dɔw la u bɛ taa n'u ye motow bɛ ten u kɔni dala n'an bolo fɛn bɛɛ an kɔni jala sirimɛ yan i ka sin b'a kɔ filanan kɔ a kɔ filanan an bɛ tugu Bamakɔ dɛ hali sisan u nana an ka pɔn wuli ka bɔmu don dugu kɔnɔ bɔmu don foro siraw fɛ ko donso bɛ yɛlɛ an kan k'olu fa an ka mago de bɛ kungo kɔnɔ an ye sɔrɔsiw wele sɔrɔsi kelen mana jɔ k'a lajɛ a y'an ka cɛmisɛnnin dɔ yɛrɛ minɛ o tola a la bɔmu in tɔ bɛ a ma bɔ sɔrɔsiw welela ka segin o ma na n'u wulila ko sinaya dɔ ta sinaya bɔ ta Betraka minnu yɛrɛ ta mɛ sigi Bamakɔ ko sinaya dɔ ta a y'a bɔ ta Betraka ninnu bɛɛ ye Jadisiw ye Jadisiw don nzonw don u kuma an ka faliw de suɲɛ ka t'u feere di la kabini donso nana sigi an fɛ yan nɔ ni suɲɛni tɛ se ka kɛ dugu y'u kɛɲɛ u sɔrɔ ka taa Bamakɔ ka taa sigi ŋanaŋana kan na ye u ka musow n'u denw min yan donso ti mabɔ maa na dɛ donso b'a la ka bɛɛ kɔlɔsi ni donso ko tɛ ɲama Jadisiw ye npogo don an bɛɛ la an bɛ foli di donsow ma an b'a lɔn k'a fɔ musolaka ninnu ni tun y'u ka kuma ye kɛrɛnkɛrɛnnena Aïssata Kulibali u y'a fɔ cogo min na kuma tɛ dɔwɛrɛ ye ko fɛɛrɛ bɛ kɛ ka jamana ɲɛmaaw ka wulikajɔ kɛ dɛmɛɲɔgɔnya ka se k'o sabati sanko bi basi lafiya bɛ se ka na maraw kɔnɔna cogo min na an bɛ dugawu kɛ Ala ka kɛ ten n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ Joyila marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya Banikɔ faraɲɔgɔn kuluba bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ye denmisɛnnin sifinnaka dɔw ye olu farala ɲɔgɔn kan ka fɛɛrɛ kɛnɛlen sigi sen kan denmisɛnninw k'u bila ɲɔgɔn danw na ka se ka denmisɛnninw timinanja u kan ka mun ni mun de kɛ fɛɛrɛ jumɛn de bɛ yen n'o kan ka tigɛ bi denmisɛnnin yɛrɛ kan ka dɔn i kan ka mun kɛ o dɔ ye jamana kuma ye ka se k'u kalaw na o dɔ ye bi ka denmisɛnninw jija kalan na k'a dɔn k'a fɔ k'u timinanja ko tulonkɛ kana sɛbɛ sa sɛbɛ fana kana tulonkɛ sa o y'a kunba de dɔw furancɛ kelen bonyanko baara in yɛrɛ a sigilen bɛ sen ka cogo di yaasa ka pɛrɛtigɛ d'a ma kulu minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u fara ɲɔgɔn ka nin ko in labɛn a ɲɛmaa b'an bolo ne ka nin waati in na n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Dawuda Fɔnba la an ka yɛrɛ lamɛn. Ne tɔgɔ ye Dawuda Fɔnba ka bɔ Joyila. N ye mouvement pour le développement de la région de Joyila n'o ɲɛmɔgɔ ye. Dawuda Fɔnba ko a kɛlen bɛ ka wulikajɔba dɔ labɛn ni o ye Joyila n'a lamini kɛrɛnkɛrɛnnenya denmisɛnninw ka se k'u bila k'u kalan k'u lafaamuya k'u bila u ka hakɛw kɔnɔna na k'o k'a damana ɲɛnajɛba ye min bɛ yen n'a baara bɛna daminɛ sini sibiri yɛrɛ baara jumɛn don. C'est alhamdulillah an b'i fo fɔlɔ. Baara in tɔgɔ ye semaine d'excellence artistique et culturelle de Joyila. Laɲini yɛrɛ ye min ye o ye Joyila ka denmisɛnninw bɛ se ka kɛ kalan mɛnɛ cogo min Mali kɔnɔ kalanko sira kan ani seko ni dɔnko sira fana kan hukumu kɔnɔna na an kɛlen bɛ ka baara belebeleba saba de boloda a baara ninnu kan ka koromokari sini donc a cérémonie d'ouverture o bɛ boli min kan o ye concours ye écolesow ni ɲɔgɔn cɛ
ka ɲɔgɔn dan kɛ ekɔliso ni ɲɔgɔn cɛ segu ni dɔnko hukumu caman kɔnɔna na ani kalanjɛ ani poyi ani dɔn n'o ye chorégraphie ye ani solo chant solo n'o ye ka dɔnkili da ka sɔrɔ folisen foyi t'a kɔrɔ pour que k'a dɔn denmisɛnnin minnu bɛ n'u kan kari dɔnkilida la o bɛna boli o kan maintenant o kɔfɛ an bɛna diplôme di dɔ fana kɛ parce que denmisɛnnin damadɔ bɛ yen Jula ekɔliso denmisɛnnin ɲɛnama 5 an y'olu ta n'o ye ekɔliden minnu ye hakili juru cannenw ye donc an y'olu ta maintenant k'olu kalan jamana kuma kɛcogo ani fili minnu bɛ se ka mɔgɔ sɔrɔ jamana kuma na olu bɛ se ka éviter cogo min donc an y'olu kalan o la o diplôme diw fana kan ka kɛ o denmisɛnnin ninnu fana sera min na olu fana bɛna taa o dɔnko fana yira jamana ye nɔ activité fana senfɛ an bɛna lancement kɛ n'o ye fɛn yɛrɛ lancement ye donc o fana kan ka kɛ maintenant a bɛ kɛ Jula salle spectacle kɔnɔna na sini à partir de 15h30 donc o kan ka kɛ o bɛ kɛ mɔgɔ min ka denfaya kɔnɔna na o ye honorable Mamadu Jarasoba ye ale y'a denfa ye a marraine ye Dene Izebre n'ale fana ye an ka artiste denmisɛnnin lakodɔnnenba ye Mali kɔnɔ donc a bɛ kɛ mɔgɔ min ka yamaruya kɔnɔna na o ye Jula Dekapu ye n'o ye Ali Mayiga ye o kɔfɛ ase samedi nata sini kunɲɔgɔn an kɛlen bɛ ka ɲɔgɔn dan ba boloda Jula artiste denmisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ n'an b'a fɔ o ma ko Bari hip hop awards donc a tɛna dan ɲɔgɔn dan dɔrɔn ma mɔgɔ minnu fana bɛ n'u kɛra kalamɛnɛ Jula kɔnɔna na n'u cɛsirilen Jula ka ɲɛtaga la an bɛna jɔnjɔn di olu fana ma o bɛ kɛ nin kalo in tile 28 amphithéâtre kɔnɔna na à partir de 20h30 donc o denfaya bɛ Boubacar Jamu tɛ ne bolo n'o y'an ka osofɛrɛ ɲɛmɔgɔ ye yan nɔ o denba ye Aminata Maɲan Sangare ale ye an ka académie baarakɛla ye yan nɔ donc ase tɔn minnu yɛrɛ kɛlen bɛ ka nin labɛn o tɔn fɔlɔfɔlɔ ye Baningo Sigidolo association Sigidolo ale ye tɔn kura ye après ani an yɛrɛ ka tɔn n'o ye mouvement pour le développement de la région de Diola ani baarakɛyɔrɔ min bɛ ka labɛn ɲɔgɔn fɛ o ye Baningo House ye Baningo House ale ye jata baarakɛda dɔ ye donc olu ka baara ye ka jata ani ka kumakanw ta an ka Baningo ka denmisɛn yɛrɛ dɔ b'o ɲɛfɛ n'o ye Aba Sangare ye ale ye Baningo TV fana directeur ye ase an o fɛnw de labɛnnen b'an bolo dɔwɛrɛ funba y'a fɔ cogo min na ni min filɛ senna bi an bɛ dugawu kɛ nin ɲɔgɔnɛ caman ka se ka nin kɛ k'a dɔn bi denmisɛnninw n'u t'i ka dɔn k'a fɔ lamalamaw sɔrɔ ka denmisɛnninw ka se ka olu yɛrɛ bila u ka se ka nisɔndiya ko kɔnɔna na n'o ma kɛ a dɔ bɛ dɔ la a bɛ kɛ gɛlɛyaba ye ka ɲɛsin denmisɛnnin yɛrɛ ka ɲɛnamaya taabolo ma nin hakilila ninnu ala ka ninnu caya nin n'a ɲɔgɔnɛ caman ni ninnu cayara ɲɛta e ka dɔn u bɛ don baara olu da fɛ n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔ kana na Julacɛ Jakite mun b'e bolo karamɔgɔ ase an bɛ taa Libi dɔgɔkun tɛmɛlen Libi finitigilakaw ye tungalatagala maa 300 de minɛ Surumani mara la minnu tɛ sariya kɔnɔ wa o finitigilaka kelenw y'a jira k'a fɔ ko nin kalo saba laban in kɔnɔ k'u ye tungalatagala maa 300 de minɛ k'u di cakɛyɔrɔ min bɛ yen n'u ka baara bɛnnen bɛ tungalatagala minnu tɛ sariya kɔnɔ olu ka kow ɲɛnabɔli ma u bɛ olu ka bolo kan nin kibaruya dira colonel Ashraf Isa fɛ nin ko in kɔni kɛlen bɛ ka baɲumankɛ tɔn caman jɔrɔ nin waati in na barisabula ko Libi jamana tɔgɔ cɛnnen bɛ ka sabu kɛ u ka tungalatagalaw minɛ kojugu ye o kɔfɛ an bɛ taa RD Congo ka sanga ni bɛnkan sɛbɛn dɔ ye Uganda ani RD Congo ni ɲɔgɔn cɛ Uganda sorasiw dɔ tun bɛ ka RD Congo sorasiw dɛmɛ ka ADF banbagaciw kɛlɛ kalo 6 kɔnɔ nka kalo 5 tɛmɛlen kɔ Uganda sorasiw seginna ka t'u ka jamana kɔnɔ ka sɔrɔ u ma fɛn fɔ RD Congo jamana ɲɛmaaw ye olu fana y'u ka nisɔngoya jira Uganda jamana ɲɛmaaw la barisabula ko bɛnkan tun ye kalo 6 de ye ko ma ban wa ko hali ni Uganda sorasiw tun ma ɲa seginin kɔ k'u tun kan ka sigi ka fɔ kɛ o ko kan yan'u ka segin an laban ka taa Senegal farafina kelenya tɔnba ɲɛma Macky Sall y'a jira k'a fɔ ko farafina kelenya tɔnba tɔgɔ la ko ntɛnɛn tɛmɛlen k'ale ye yamaruya sɔrɔ ka taa Russie ani Ukraine walasa a ka taa kuma Putin ye cogo min a bɛ se ka fɛɛrɛ dɔw sigi sen kan min b'a to Ukraine jamana balo ani magoɲafɛnw bɛ se ka bɔ Ukraine kana farafina cogo min ani ka kuma ni Ukraine président Zelensky ye ani farajɛla jamanaw ye cogo min u bɛ se ka sanction wuli ka bɔ Russie kan walasa a ka gaziw ka se ka na farafina kɔnɔ cogo min karamɔgɔ ase nin bɛ dansigi an ka bi ko kan kunnafoni la an bɛ dugawu kɛ Yarabi Ala ka ko bila bɛnɲɔgɔnya minɛ kɔnɔ an yɛrɛ ka ministre dɔw olu bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Russie jamana kɔnɔ nin waati na sango Russie la ni Mali ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u bɛ se ka sabati cogo min na an bɛ dugawu kɛ Ala k'u bɛn ko la ɲɛta k'o ɲɛsan an ka jamana ma